أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي شأن عظيم سلطان قوي الأركان ما شاء الله كان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم. بل ما أسلموا حلبي أنا أكرم الحاس لمن ترددوا أمي جغاد حكمنا أنا أبلا رمي شيئا أمتمناي لكن سبابي ما بقولوا. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام. وبعد، مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تعالى تندو كبركة ka wale nyuman don an seko da majirala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfa ce o kofe ame solli ka cidew na fasamantika no Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. ame Allah ta'ala dele alaka nafana horoma jiya anilahara. ame Allah ta'ala dele limanya ani sutura ni garjiga nyuma alaka nogoya anan bade islamo bela jelenye. ame Allahu deli jamana alaka fitna duka herala, alaka anyirenu fitna duka herala. Allahu kana shito jamfala, alaka na shito namarala, alaka na malo jiyana, alaka na malo lahara, Allahu kana malo bagabla ana, alaka ankanuto nyukona, alaka anfunu fonyukonko, Allahu kanga kafu laba arjina kono. Alako kanya alakra horama kama salatu baraka kama salli ala Muhammad. Wala alhamdulillahi rabbil alamin. Anga wala amejaka deka ikomi ankara mugo anambal make ya fotugo mino El Haj Omar Keita wala antemene ankumana jaka kan jaka yere mundo okuma jaka kiri jumen bala anda sira oma kudon jumen be jaka la anda dona ola ne Allah ta'ala sona anya bla yoromi insha Allah amba taw yorola ame Allah ta'ala deli ala ka fam yeli ko nyumandi anamba din islam o bela jelema. Amin ya Allah. Ankrango ubet melengo. Naam. Jaga boli ayaka fardalo. Naam. Yimo min banasaka jaga didu wa kiti jume. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ninyi ningali annafaka bonko sebe sabula kuma dola Allah ta'ala be funin siriya ke ma dowiye ninga jinya nogo ya uma nga alaka hake ube tegama gele yake oka wala nanye anga sharia gafa dola je ikomi irshadu salik alibam blasira ninkirina mami ala don nogo ya ama fokata si jaka bo hakema nga ale banaka jaka di o jama kulu be kla rofla mogo do be ale be banka jaka di sabula ale rede madda jaka faride alila ale kon hakilla karamogo be ka jaka ko min fo ube ka fo yere de ka intérêt kama walsa u ka se ka dosoro ka bla uko nga ale madala ko jaka ko e tinyeye okuma mami mbo la halala o ya jama kulu doye mami fena be la halaya tokeleina ale kon ko a karamogo be ka jaga ko min fo tinya don koy
wa ne dalen do ala fene ka fo jaka e faridai nga netsika nga boka bininga girininga donitauke kata onna fuluta ko di mado nana masumale mate sumana okuma jaka bobali ni jamakulu fulade ola nay misbahu salik laje ale ba yira ana akoni mami jaka ere wajibiya kaluntigiya no jamakulu foloi ale kon ko a karamugo bu tayini ndela ninin kalon jora kuma jaka jaka ere te tie tayini ndo okuma ante dromedi okuma ale jaka ere farida ya de boslame ya kononana kuni mami yo waleya kika do ko tikilama murutira ka boslame ya dinela ni mami ko jaka kuti tie ko farida te karamugo be tayini ndela kika do imurutira ka boslame ya dinena nislame jamana do okuma sharia ba kile sabadi ma kika seki ko ka tubi kika jakadi ni seki nay ko o kile sabayin kononana alhamdulillah bashite ika ngani masonga seki iko okuma sharia la nislame jamana do obati la mafaka okofe atieta denfe akan nafulo be chekata blaslame kan nafulo bona sabula ale murutira ka boslame ya hukmu kono murtaddu ale ka hukmu bi ko mi kafiri ka hukmu okma dunta tieta akan nafulo bebe che abeta blaslame kan nafulo bon kono o nganante islame jamana la ika kobe ala de bolo on ye jamakulu foloi jamakulu fulana o de mamimbe jaka ere bali teke magele kama ale ko tiere la almamu be ka min fo tiedo karamugo be ka min fo tiedo nga tiena a ne be seke min kenga wari nyinina ne be nyani min ke wari nyinina ne be deku min ke wari nyinina netsi kanga nafulu tate kata di moko magwansa okuma kuni mami bana jaga boma ninteke magele kama sharia ko tiki lama be jurumu bele soro matemi hake doni alate o kofe nislame jamana do jaka be mene ala jako yala halna be keni kele de ye abiko mi misali ni banaka jamana ka patante sara ibe kele jako yala ka mene walma ibe ta kasola parce que jamana ka droit abotu la nislame jamana do fantan fene ka droit fantan ka hake de jakai ni mamin banaka di wajibi abe mene ila obi komi ni mamin fene bana bitigu walma service iba soro war hake do be gouvernement ba fo ku ka sara hakila patente walma gouvernement be min bin bitigi ka wala kalo do tay sans service o ba sara impôt wala bodon wajibi do bitigi ko sara na ma sara jamana ka hakebe afe ubaka butigi datugu wa abseka kongo soro akama kasoro jaka dunka gelen ka temo ka ni adama dunka hakede ye ika butigi datugura okama kata papier nura la ka ferme la ni taro papier fara ka dayele ni tara kasola ire de tara ni yere kasola okman islam jamana do fantan fene ka hake jaka de ala fene ka hake do okma ibe kele ka mene ila jako yala ikomi jamana be empo mene jamana deuna jako yala tukomi amban sindi okani abi hurairata ka hadisa doye radiyallahu an
Abi Huraira aliko kuma mi alakira sallallahu alayhi wa sallam na soma yelemala Abubakar sigira silamɛw ɲɛmɔgɔya la larabu dɔw bana ka jaka di Abubakar ma tɛgɛma gɛlɛya kama sabula olu ko de ko Allahu Ta'ala ko Kuranɛ kɔnɔ khuz min amwalihim sadaqa Muhammad jaka minɛ setigiw ka nafolo la nga ko Ala ma fɔ ko Abubakar k'a minɛ o kuma olu bana k'u tɛ jaka di tɛgɛma gɛlɛya kama Abubakar a ye kɛlɛbolo labɛn ni k'a ɲɛsin ni maa banbanci ninnu ma sabula Yamankaw de kun don u bana ka jaka di ko Ala ko de ko k'a di Alakira ma ko Ala ma fɔ ko Abubakar sabula tɛgɛma gɛlɛn bɛ bɔrɔ di a yɛrɛ ma kuma o kuma o kuma Abubakar ye kɛlɛbolo labɛn ka kɛlɛbolo bila ka taa Yaman kɛlɛbolo in labɛnni Umar bin al-Khattab n'o ye Abubakar ka conseil principal ye ale nana Abubakar ma a ko Abubakar e de Alakira nɔnabila ye tugu jumɛn i bɛ maaw kɛlɛ k'u bana jaka di ma ni ka sɔrɔ Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah faman qalaha faqad asma minni ma lahu wa nafsa illa bihaqqi wa hisabuhu ala Allah akoy ka do tugu jume ibe mo kele ku bana jaga dima ninga soro Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ne Muhammadu nyamarera nga mo kele fu kata sheria ka fo mashiti fo ala kele Muhammadu ya ala ka tidenye ni mami o kuma kan fo ko tigilama kan nafulu tangara ka boni Muhammadu ma nta kan nafulu boshi ala tukun ani fene tangana ka boni Muhammadu ma nta ni tiye tukun fona kera nafulu inka hakeye atigilama ka kuto fese libe alama o kuma Umar yin fa Abubakar ye Umar jabi ako wallahi la Abubakar kalila alala la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakah la Abubakar be ma kele mami ni o selini jaka faraka bo nyogona ala kelen ko fe ku tuku nyogona Qur'an kono shiye bisegi ani fula ni Allah Ta'ala ko ay seli jo abafo ay jakabo na ko ay seli abafo ay jakabo Allah Ta'ala nanin kuma kan Qur'an kono shiye bisegi ani shiye fula akoy kado Umar fa inna zakata haqqul mal ikado jaka ale nafolo ka hakede okuma Alakira ko koni ko la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ijoli tangana ika nafolo tangana nga Alakira ko hadisa labana illa bihaqqi fona kara aka hake okuma Umar kun hakli pana yanyoro inde kuna sabula ni mamin bana selima ale dunko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah okuma sharia ba tubi kile saba walma mami mugo don ni tiye kata bi mugo kan ka fakate gwansa halna ya suru ibe seli ibe shu ibe hiji keneka i joli matanga de sabula do joli bonka ban okuma qisasu beke no etanyo konboy okuma halni sella ka shu ni majakabo ika nafulu matanga de sabula iye nafulu ka hake do chie okuma Abubakar ko
ko jaka ye nafolo hakɛ de ye a ko wallahi ne Abubakar kalila law mana'uni inaqa n'u ye ne Abubakar bali jaka ninnu na kana gɛlɛya kama tigɛma gɛlɛya kama banbantiya kama ni ka sɔrɔ u kun bɛ jaka in di Alakira ma sallallahu alayhi wa sallam ne Abubakar b'u kɛlɛ jaka in dibaliya kama. O kuma nin yɔrɔ in de la sa Umar bin al-Khattab ko a ko fa wallahi ne Umar kalela Ala la ne kɔni ma nin ko in ye dɔwɛrɛ ye fo Allahu Taala ye Abubakar de kɔ disi yiriwa ni faamuya ani dɔnni ye. O kuma Abubakar a ye kɛlɛ boloda wa ne Umar yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na Abubakar de bɛ tiɲɛ kan ne de kun filila jaka bɔbali kan ka kɛlɛ ka jaka minɛ a la jakoya la. O kuma nin b'a yira an na k'a fɔ jaka ko fitinin tɛ. O la ni sariya y'a daka k'a fɔ jaka bɔbali bɛ kɛlɛ ka jaka minɛ jakoya la n'i tɛ silamɛ jamana kan ni e banna k'i ka nafolo jaka bɔ mɔgɔ tɛ se k'i kɛlɛ o. Jamana kɔni bɛ impôt sarabaliw kɛlɛ nka jakabɔbaliw olu tɛ se ka kɛlɛ sabula jamana tɛ baara kɛ ni silamɛya sariya ye nka jɔn de bɛ na ni kɛlɛ kɛ Ala de b'a kɛlɛ kɛ. Ala n'a ka kira o de bɛ nin kɛlɛ kɛ. O de la kuma dɔw la i b'a ye kasara bɛ setigiw sɔrɔ, i b'a ye dekunko dɔ b'u sɔrɔ, i b'a ye bana sidɔnbali dɔ b'u minɛ. Aspirin bɛ fantan ka bana min kɛnɛya o ɲɔgɔn bɛ setigi jagabɔbali minɛ. A bɛ Maroc kɛnɛ a tɛ ban, a bɛ Tunisie kɛnɛ a tɛ ban, a bɛ taa Faransi, a bɛ taa Chine. O kuma a ma jaka minnu bɔ dɛ Ala b'o bɛɛ de bɔ a kun nin cogoya la ka sɔrɔ a bɛ a ɲɔgɔnna bɛ fantan dɔ la aspirin y'o ta ban. O kuma n'i ma jaka bɔ Ala de b'o kɛlɛ kɛ. I b'a ye kasaraba bɛ bali ka bin dɔ kan, tasuma bɛ dɔw ka yɔrɔ minɛ, fiɲɛ bɛ dɔw ka yɔrɔ tiɲɛ nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ni maa o maa ka butigi jenina ko jagabɔbaliya don. Kuma dɔ la jagabɔbaliya a tɔɔrɔ bɛ se jamanaden bɛɛ ma. N'i ma jaka bɔ a bɛ sanjiko gɛlɛya na dugu kɔnɔ. N'a fɔra e kelen kama jamana bɛɛ jiko gɛlɛya sɔrɔ est-ce que jamana bɛɛ banna jagabɔ ma wa? Bɛɛ ma ban. O kuma i b'a sɔrɔ e kelen t'i ka jaga bɔ nka e bɛ commerçant 15 ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ jaga bɔ fɔ e kelen. Ni Ala bɛna tajuru sara kɛ Allahu Taala bɛ ta don e ka butigi la a bɛ commerçant bɛɛ ta sɔrɔ minnu b'a bɔ. Est-ce que a ye minnu ta jeni ka fara e ta kan olu ta ye jagabɔbaliya ye wa? Ayi, sabula Allahu Taala ko n'ale ma ɲa k'a fɔ k'a bɛ maa dɔ sara n'a ka tɔɔrɔ ye o kuma maa minnu bɛ a kɛrɛfɛ tɔɔrɔ bɛ bɛɛ sɔrɔ nka minnu sen t'a la Ala b'olu ka hakɛ sara u ye alikiyama jɔ kɛnɛ kan. O kuma tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ dugumakolo kɔ kan a fanba ye jakabɔbaliw de ye. Sanjiko gɛlɛya min bɛ yen, bingali jugu minnu bɛ yen, sonyali minnu bɛ yen, nanbara minnu bɛ yen, yurukuyuruku minnu bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen ye jakabɔbaliw de ye. Sugu jɔli k'a fɔ marché ka suma baara tɛ sɔrɔ a bɛɛ ye jakabɔbaliw de ye. Sabula an ka walan tɛmɛnen na an y'a yira k'a fɔ jaka kodɔn belebele 4 bɛ a la. A kodɔn laban o de jaka bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka hɛrɛ sɔrɔda bɛɛ dayɛlɛ. Ni jakabɔla dɔ nana ka 10,000,000 di fantan dɔ ma, o fantan in a bɛ taa dugukolo san, dugukolo feerela ka marché bɛ wuli, a bɛna dugukolo jɔli daminɛ,
cɛncɛnbɔla ka marché bɛ wuli bɛntigi ka marché bɛ wuli maçon ka marché bɛ wuli ciment feerela ka marché bɛ wuli so tɛ taa yiri kɔ yiri feerela ka marché bɛ wuli manœuvre olu ka marché bɛ wuli ni so jɔra ka ban so mako bɛ meuble la menuisier ka marché bɛ wuli so mako bɛ porte la tôlier ka marché bɛ wuli o kuma ni so jɔra ka ban so mako bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ so masiri n'o ye kɔɲɔmuso ye dɔ bɛ bɔ muso gana la o kuma ni denw sɔrɔla mako bɛ se denw ka habillement kɔɲɔminɛnw bon donc ni nin ɲɔgɔnna kɛmɛ kɛra jamana min kɔnɔ sugu bɛ wuli wa sugu tɛ wuli o kuma n'i y'a ye sugu jɔlen don ko marché tɛ ka kɛ o kuma jagabɔbaliw de don o kuma commerçant fɛn o fɛn ka marché jɔlen don a bɛɛ jurumu bɛ taa bila jagabɔbali ninnu de kan sabula ni jaga ma bɔ dɔrɔn jamana fɛn bɛɛ bɛ jɔ o kuma o de la jaga wajibu la belebele dɔ don an ka diinɛ in kɔnɔna na an bɛ Alahu taala deli o jaga in Ala k'a bɔcogo nɔgɔya an ye Ala ka a kari di an n'an ka setigiw ma muɲu ni sabali Ala k'a di fantanw ma Ala k'o k'an ye Alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad. Karamɔgɔ n'u o bɔra yen Naam. an b'a ye fana maamisɛnnin ninnu denmisɛnninw n'u ye nafolo sɔrɔ siraw kan Naam. tiɲɛ siraw ani fɛn siraw Naam. o yalama o fana olu ka jɛgɛ wajibiya olu kan wa k'a sɔrɔ u ma balikuya. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Halisa n'an y'an ka sariya gafaw ta k'a lajɛ ni ɲininkali in fana nafa ka bon sabula n'an ye silamɛya jɔsenw jateminɛ a bɛɛ lajɛlen b'a yira an na seli wajibiya sartu o de ye i ka balikuya i ka kɛ hakilitigi ye walisa i ka sun ka wajibiya i kan i ka balikuya i ka kɛ hakilitigi ye a k'a sɔrɔ lujura tɛ min b'i bali sun na walisa hiji ka wajibiya i kan i ka balikuya i ka kɛ hakilitigi ye hiji musakaw ka sɔrɔ i kun nka est-ce que jaka fɛnɛ b'o cogoya la wa o la n'an ye jaka ta k'a lajɛ ale wajibiya sartu balikuya t'a la hakilitigiya t'a la jaka wajibiya sartu o de ye nafolo min b'i bolo a ka san yɛlɛma nafolo in ka kɛ mara dafalen ye nafolo in fɛnɛ a k'a sɔrɔ a bɛ jaka nafolo hakɛ bɔ a k'a sɔrɔ maa min bɛna nafolo in jaka bɔ a tigilamɔgɔ ka kɛ hɔrɔn ye o kuma ni nin sarituw dafara jɔnya i k'a dɔn ale de b'a to i tɛ jaka bɔ jɔnya ni maa min ye jɔn ye walima jɔnya ɲagaminen don mɔgɔ min na jaka tɛ o kan nga an ka bi tile la jɔn tɛ sabula n'an ma don o wo in kɔnɔ dɔw bɛna taa fɔ k'a bɛ taa fɔ anw ma ko an ye jɔnw ye butigi 10-20 b'u bolo u bɛ mɔbilibaw kɔnɔ u tɛ sɔn ka jaka bɔ ko anw ye jɔnw ye o kuma an bɛ bi tile min na an ka jamana kɔnɔ yan jɔn tɛ an fɛ yan jɔn tɔgɔ kɔni bɛ dɔw la nka an b'a fɔ minnu ma jeliw funɛw garangew numuw capurucaw ninnu tɛ jɔnw ye nin bɛɛ ye hɔrɔnw de ye o kuma walisa jɔnya sartu ka sabati fo a k'a sɔrɔ i bɛ se ka feere yala mɔgɔ feere sugu bɛ an ka jamana fan jumɛn fɛ walisa jɔnya ka sabati fo a k'a sɔrɔ n'i fatura i ka nafolo i musow i denw a bɛɛ bɛ cɛ ka na di matigi ma i tiɲɛ tɛ taa walisa jɔnya ka sabati i tɛ se ka voyager i tɛ se ka furu kɛ i tɛ se ka baara kɛ
ni matigi ka jente ni gɛlɛya ye matigi minɛ i bɛ ka baara min kɛ a bɛ se ka t'i ka butigi kelen minɛ k'o feere walima a b'i labɔ i ka du kɔnɔ ka t'i bila gwa dɔ kɔrɔ ka du feere ka kɛ a mako ye i bɛ k'a fɔ mɔgɔ min ma ko i ka jɔn e ka taga taa ko a ka bɔ du kɔnɔ k'i bɛn'o feere k'o k'i mako dɔ ye k'a ka taa si gwa kɔrɔ o don de i b'a dɔn k'a fɔ a jaga karisa tɛ n ka jɔn ye sabula n'i ma kɔlɔsi matigi yɛrɛ bɛ taa kaso la o senfɛ o tuma an bɛ tile min na bi jɔnko tɛ yen o tuma o b'a yira an na k'a fɔ n'i kɔni ye si sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ dɔrɔn jakabɔ kɛra wajibi ye i kan i kɛra numu ye o i kɛra funɛ ye o i kɛra garange ye o nin si tɛ jɔn ye i t'a dɔn k'i ka jelikɛ bɛ tugu la i kɔ ko dɔ kama fo don min i k'a fɔ jelikɛ ma ko kuma i ka butigi min filɛ n bɛna tɔnɔmada fɔlɔ yanni denw ka nɔgɔya o don de i b'i ka jelikɛ yɛrɛ dɔn a ɲɛ ma walima i ka du min filɛ n bɛna kɛ tɔnɔmada ye yanni ko dɔw cɛ o kuma jeliya ale b'i komi metier nka jeliya tɛ jɔnya ye ni fɛn bɛ matigi kun jeli bɛ kolo a ye kɛ hali hɔrɔn kolonnen tɛ a patron ye wa wajibi ni fɛn b'i kun k'a fɔ i bɛ k'a tigi satisfait a bɛ kolo ye o ye wajibi de o kuma jeli kan ka jaga bɔ numu kan ka jaga bɔ mukadam funɛ kan ka jaga bɔ alimami kan ka jaga bɔ n'a se b'a ye misiriwelela kan ka jaga bɔ n'a se b'a ye musokɔrɔnin min bɛ yen n'a tɛ se ka bɔ a nɔ yɛrɛ la nka denw bɛ faransi ni ameriki u bɛ 10,000 ni 20,000 mara a y'o mara fo ka taa se 1,000,000 ma jaka ye wajibi ye a kan mukadam jaka ye wajibi a kan fo ka taa se maa minnu bɛ wotoro puse kɛ n'u bɛ dɔɔni sɔrɔ ka wari mara fo ka taa se 100,000 ma jaka bɛ wajibi ye o kan fo ka taa se baarakɛden minnu bɛ an bolo sow kɔnɔ a dɔw bɛ baara la u sara ye 1,200 u bɛ se ka san 4 san 5 kɛ baara la i b'a sɔrɔ u ka wari bɛ taa fɔ 100,000 ni kɔ ɲɔgɔnna na jaka ye wajibi ye o kan o kuma ɲina an bɛ se ka jaka nisabu a hakɛ an bɛ se ka kɛ jumɛn ye wari la alhamdulillah i ye 100,000 fɔ sa dɔ kana fɔ ko 100,000 dɔrɔn dɛ alhamdulillah bon jaka nisabu n'an y'o jateminɛ sabula jaka nisabu ale bɛ jateminɛ sanu walima warijɛ la o la dɔnnikɛlaw y'a kanu ni sanu valeur yɛlɛnna an ka jaka nafolo hakɛ jateminɛ warijɛ la ni warijɛ yɛlɛnna an ka jateminɛ sanu na mun kama walisa jaka bɔla ka caya bon an bɛ waati min na sisan sanu yɛlɛnnen don n'i ko i bɛ jaka nafolo hakɛ jateminɛ sanu na an bɛ don min na bi dɔ b'a 1,000,000 sanfɛ nka n'i ko i bɛ jaka nafolo jateminɛ an bɛ don min na bi warijɛ la dɔɔni b'a jɛ 60,000 la 50,000 ni dɔɔni n'i ka wari sera o ma warijɛ jate hakɛ la o kuma jaka ye wajibi ye i kan n'an ye jaka daminɛ 60,000 la yala jaka bɔla bɛ caya wa a tɛ caya n'a cayara fantan caman bɛ nɛɛma sɔrɔ o t'a sɔrɔ o de ka fisa wa walima an ka taa daminɛ 1,000,000 kɔfɛ ka dɔ bɔ jaka bɔlaw la ka sɔrɔ sariya dun na a bɛ jateminɛ a fila bɛɛ de la o la n'i ye warijɛ garam jateminɛ sisan warijɛ garam dɔ bɛ yen o ye 60 dɔw ye 80 dɔw ye 100 o kuma n'i ye 60 sigiyɔrɔma 500 ani 95 o tɛ 60,000 bɔ bon donc o la an bɛ waati min na sisan sanu yɛlɛnnen don an ka jaka jateminɛ warijɛ fɛ n'o kɛra jaka bɔla bɛ caya ni 60,000 b'i bolo e b'i ka jaka bɔ 1,000,000 tigi fana bɛ se k'a ka jaka di e ma o kuma e bɛ jaka bɔ e bɛ se k'a minɛ
o kuma o la ni Allahu Taala ye nɔgɔya kɛ maa o maa ye ka fɔ i ka sɔrɔ sera 60,000 ma an bɛ tile min na bi o kuma warijɛ jate hakɛ la i bɛ jaga bɔ sabula jaga bɛ jate minɛ nin fila fɛ warijɛ ani sanu o kuma fantanw ka hɛrɛ kama ani ka se ka waritigi yɛrɛ fɛnɛ hakili lafiya ni y'a daminɛ dugumanin na o de b'i lafiya kosɛbɛ sabula limaniya bɛ mɔgɔ min na ka se hakɛ dɔ la ni ale ma sɔn k'a ka jaga bɔ warijɛ jate hakɛ la fo ale ye sanu jate hakɛ bɔ k'a fɔ ale b'a ta daminɛ sanu na miliyɔn kɔfɛ ale dun ka wari ye 100 ni dɔɔnin ye ni limaniya b'a la i b'a sɔrɔ waati bɛɛ a dekunnen don a hakili la warijɛ la ne ka wari sera jaga hakɛ ma ne dun m'a bɔ ni ala kɛra ne ɲininkali fɛn ɲini na n bɛna mun fɔ o kuma min bɛ hakili lafiya n'i y'a jate warijɛ la dɔrɔn i bɛ lafiya hakili la fantanw fana bɛ lafiya sabula u bɛ dɔɔnin dɔɔnin sɔrɔ o kuma an ka jateminɛ kɛ an ka nafolow la o la n'an ye nisabu hakɛ dɔn sisan an ka ɲininkali in bɛ denmisɛnnin ka nafolo cogoya kan o kuma an y'a yira k'a fɔ jaga a kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ baarakɛla dɔw kama sabula an ka jamana in kɛlen don ka jaga kɛrɛnkɛrɛn commerçants dɔrɔn de kama fonctionnaires tɛ jaga bɔ olu b'a fɔ k'anw ye fonctionnaires ye ko kalo o kalo de anw b'an ka sara ta kalo o kalo e b'i ka sara ta e bɛ dɔɔnin mara n'o dɔɔnin mara la n'i ye san 10 san 15 sɔrɔ o la o dɔɔnin dɔɔnin bɛ jaga bɔ hali n'i bɛ kalo o kalo n'i bɛ 1,000 mara n'i ye san 10 san 15 sɔrɔ o la o tɛ 60,000 bɔ i kan ka jaga bɔ wa i man ka bɔ o kuma fonctionnaire kan ka jaga bɔ morikɛ min fana sigilen bɛ so kɔnɔ don o don n'a bɛ 200 sɔrɔ 100 bɛ kɛ musaka ye 100 dɔ in bɛ mara a bɛ san 15 san 20 sɔrɔ o la don o don o kuma a bɛ min mara a bɛ 60,000 bɔ o kuma morikɛ in fana kan ka jaga bɔ alimami b'o cogo la misiriwelela b'o cogo la wotoropusila b'o cogo la fo ka taa se baarakɛdenw ma minnu b'an ka minɛnw ko a n'an ka finiw ko n'u ka marata sera 60,000 ma u kan ka jaga bɔ ni e ka baarakɛden ni sariya ye jaga wajibiya o kan e yɛrɛ fonctionnaire ba e b'a fɔ k'e tɛ jaga bɔ ko sabula k'e tɛ commerçant ye o kuma jaga shartu tɛ k'a fɔ karisa bɛ nin baara in na jaga shartu de ye nafolo hakɛ dɔ bɛ yen n'o sɔrɔla i kun i bɛ baara o baara la madama halala baara dɔ ni o nafolo hakɛ kɔni sɔrɔla i kun sariya t'i ka balikuya lajɛ a t'i ka hakilitigiya lajɛ a t'i jɔyɔrɔ lajɛ sariya ko dɔrɔn nin ye ala ka hakɛ ye o di fantanw ma o la an ka ɲininkali ibnu kasim a ko ko ale alimami maliki ɲininka nin ɲininkali in na mudawana kɔnɔ ale ko alimami maliki ma a ko yala denmisɛnnin fitininw ka nafolo walima maa minnu n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka nafolo ko yala jaga bɛ a la wa sabula denmisɛnnin a bɛ se ka nafolo sɔrɔ tiɲɛ siraw fɛ i komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min o kuma ni denmisɛnnin ye nafolo sɔrɔ o lahalaya la ale dun ma balikuya yala jaga ye wajibiya kan wa mɔgɔ dɔ bɛ yen a tun bɛ baara la nafolo kun b'a kun nka hakili nana tiɲɛ est-ce que jaga kan ka bɔ a ka nafolo la wa ni ka sɔrɔ silamɛya jɔsen tɔw ni hakili tiɲɛna dɔrɔn a binna ka bɔ i kan nka alimami maliki ye ibnu kasim jaabi alimami maliki ko a ko fi amwalihim sadaqa a ko denmisɛnnin ka nafolo jaga bɛ a la fatɔ ka nafolo jaga bɛ a la wa fi huruthihim foro min sɛnɛna denmisɛnnin ye a jaga bɛ bɔ fatɔ ka foro a jaga bɛ bɔ jɛ min bɛ denmisɛnnin bolo a jaga bɛ bɔ jɛ min bɛ fatɔ bolo a jaga bɛ bɔ wa fi mashiyatihim denmisɛnnin ka baganw u jaga bɛ bɔ fatɔ ka baganw u jaga bɛ bɔ wa jago min bɛ ka kɛ denmisɛnnin tɔgɔ la
iko mini fatuli kɛra ni bɛɛ ka tiɲɛ tilara nafolo aw bɛ k'a la sisan iko mi actionnaire o kuma denmisɛnnin jako min bɛ ka k'a tɔgɔ la o kuma o jakofɛn jaka bɛ bɔ fatɔ fɛnɛ jako min bɛ ka k'a tɔgɔ la o jakofɛn fɛnɛ jaka bɛ bɔ o de la risala bɛ nin kumakan in sɔn ji la a ko alal asɔgiri zaka ko jaka ye wajibi ye denmisɛnnin fitininw kan ola anga sharia gafa belebele do be noy ashalul madarik ale ba yira ana akoy kado jaka ale hake do de hake mi a glonen do nafulo de la nga ale wajibiya shartu te baliku yae ani hakli tikiya madama ni mara kon sabatira ka fo fembe karsa kun okuma baliku ya ni hakli tikiya te jate nga demseni ani fato uka waliyu no uka kobe mimbolo o de be jaka imbo oye na e jaga bo fene abe nyini aka shere ke ayrela anga beklela abe kla ka papier ke ala nga ni atikila mo e demsani nga jaga bo walma e fatoka jaga bo ama shere ke ayrela ibnu habib ko kona ya soro dana moko do amba chietikia ngani dana moko te ale beto ka fendo nyagami to dola ale ka ko bete ko jelenye ale klara kana ko demsani nga nafolo min kumbe ka ale a jakabo o kuma kanta tientikiya wal makarsa a haklin ana haklite nyugon fe nyaka nafolo jakabo sheretela edunga kote ko jelen baye o kuma kate tientikiya o ngana ya soro dana mogodo amba tientikiya o kuma ni mayira ana ka fo jaka wajibi do moko suku beka anga hakli tola kosebe abiko mi wati beka koro okuma nasabatira ko jaga wajibi demsen fitininka wajibi do moko kamina hakli te nyogon fe anga biklela mbogo tiginu chama de be barala muqaddam o be fen soro katemali dutiki douka nga ote jakabo ko luma furu folo hal no furu la fene ute jakabo okuma amba fu nyana ko jakay wajibi uka no bisra alanye ubi alakra ko okuma oluka nafulo kongo foi de ta dala na boro uyire ka musakanuna mugo shite suma ko nasongo mugo shite suma ka foni keta o nu yere mimbo yere la ka ke olubuka sara dafalenta ko ka musakanin bo ala ka tomara okuma ombugo tigenun tiso jaga boma abseka ke niye jaga bo Allah taala bi ka ko chama no ya iye ka kila ka furu barkama do igar jigala okuma nga haklitola ikomi chagana ufina tiso jaga boma tugumi kuma muso furu folo okuma chagana ufina ka do nuye jaga bo abseku ka furu ko no ya abseka joro sabatilendi uma okuma nga haklito ala aka gele ika puspus nintigi fene keto eka jakabo nga kasoro nafulu mi maralembe puspus nintigi do bolo ate commerçant do bolo okuma ukanga jakabo okuma nga haklito nuna ikomi amuru fene ka jakabo ka dogon o kasoro ala tsika jamana muri beke fantanye ka foko jamana kono karamuko fuite minga nafulo sera jakabo hakema o ka gele okuma nga okorote ka fo mugo kasingata shunka almamu ni misri lawla ko aka te jakabo de la afantan ka changa ngo ni sekera minye ni sebe almami minye walma misri wala minye walma muri minye jaka wajibi aka sabula jaka shartu na wajibi shartu an datura ulula sisa okuma mi Allah taala dele alaka hakli nyumandi ambema alaka wasani korota da ambema jaka nafulu alaka nogo ya ambe alaka ngalainu sabati alako kanya alaka horama kama salatu baraka kama sallallahu ala muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akamo ga do yin kan sabu ni jega nana nogo ama ko ka fo ko sedi krani o sika ka kanya ka de be laka sike bela jele laka son kan so mo so amin amin amalo salama woni kunyi anya jaka halbi amba fu
ka fɔ ala ka san caman yira na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya babana khayra baba